Hello everyone, I'm very happy today sur TamTam TV in Sékou Traoré Bamana is here pour ire number so ni la misiana kusewe qui dit comme ça ni fa joni c'est en anglais anglais be la to gabla wala nyina bon ni go ka na ye irisila sisa nana ko ka na ye irisila sisa aisa ko to ko gele sa ni irisila ko ha bella benedu ni amu nani ka mo fla ka fara nana ni do muso ka délégation spéciale comment mena min fiye mani egara ni nyina mo ita indi courage bide ay nyina na sa nyina na de voilà ya famia sima irisika ibi ko doni fula de irisika ko ni ayo doni ke abende partenariat bani irisiche voilà o fanga irisien ka fanga irisien fo quoi ambe fuli ke lambe ba be le ba kengri na bela jere mali kono mali koka ambe fuli ke be amba tumbara ke anga fuli be awiye be fuya tungati dame do ga de mani wallahi aw munu be ikado tinye jamana bo kwa je te dis États-Unis il est là amale ikado Italie ikado Espagne français anga fuli be aw be ala koso Français du gominho muito mali complexe mola fanga farazi ko de bwanguna ni tara hali Dubai wa ba be Dubai tala ga de la se farazi wa ni tara hali Kuwait wa ba be gotita na ebe la ga be farazi mali la Afrique ta France tu vas ni tara irisila o kuma kele ni bina fiye moi je m'en fous. Je suis un sortant de la Sorbonne. Tu vois, non? Allez, Sorbonne, Yedi. Ami Broga, Yabe, Alaka Juma Hera Dama, Alakoke, Malikono, Adim Malikoka, Bismillah, Ame Befoka, Bewali Mando, tout le monde, Bejuma Bena, Kabuye Masedi, Anga Karamohoma, Anga Kodonao, Anga Jamana Basiki Bau, Ame Foli di Uma, Shukora Mumbe, Shukora, Ladara Kora Mumbe. Kabouta la da koye itafle dafle itata wala ya data kasabla ka data kasabla ka data yafe fiye mi foto ngo fele ayram do ngubaro kawale azira nyintiga do to file kono mana mi soro en kasige esgi ode ko ni go soro nanu ni soro ni soro en kasige modu wanyen kaluka hora ni damela ndi jafa ke ndi damala ke ni bamana ko yen fodoro kaliga bana kana siga ni bamana ko abeni fasuche fasu ni bamana fasu ko fiye ndela bi fera sabe o me muno aw bi mo ko kalika beke nga aw kala ka jafa ke ka jafa jonfe ni mo abi mo e kelente wo ne ka kuma ni mo ne te mere kele ni ma jebe malila ya anga misal ta entreprise yere kan bindi entrepreneur ni e mo ta ko obliga barala ite sankelen soro ni ma jigina damna ula parce que ni ma to jafa miseluna ni to ko miseluna e kuma foto ni yana e kuma foto ni yana e do ni na tabayana na ni ne ge fem be de ko il y a famille ça non il sera entreprise de moi mais les dates c'est entreprise moi parce que tout comme ko do moi entreprise kono ko chini be do be jama je worka entreprise kono mais il est en fait banana che kalka ni abena la che halina bi mo magonya dalu kono il va so ati wori ni mo la wa il va so fẹ́ẹ̀rẹ̀ máa bolo sàchẹ́ de bá bolo àtàndé gbé máa wọ́n kala dẹ́ wà ó tigi fún hali kùrùsí ní máa tigẹ̀ la wọ́n mú mọ́ bàbá yẹn. mẹ ní yà yẹlẹmà ne karamɔgɔ kɛlɛ ka village ka kasi jɔ ka dan
ne ko ka bɛ ni vasu cɛ ni jelikala b'i bolo a ɲini k'a tɛntɛrɛ kun. Kamalen ala tɛ kunnafoni ye. I b'a to ne ka doni sɛbɛn ye. Sɛbɛn b'i bolo. Jamanakuntigi i k'a dɔn a ka kibaruya bɛ n bolo. A ko cogo di. Fɛn min ye Mali jamanakuntigi ye. Son excellence le général d'armée. Badialo den ni Abubakar den. Ala la cɛ. Kamalen i k'a dɔn a ka kibaruyaw bɛ yan. A bɛ cogo di. Ko ntɛnɛndo. Jamanakuntigi ma pan olu ta i k'a dɔn Bamakɔ yan wa. K'i kunda yɔrɔ jumɛn kan. Buguni. Kamalen Buguni baara jumɛn kun bɛ yen. An ka dugujukɔrɔ nafa min bɛ yen. N'a bɛ wele ko lithium. Lithium bɔ i k'a dɔn lithium bɔ. E ko o yɔrɔ filanan tɛna dayɛlɛ Buguni wa. Asimi Goyita a taara ka taa o baara kuru. Baara gɛn. A fɔra ta. Sɛbɛndala ko. Naamu. A ko min ye anw ka jamana a sɔrɔ sira. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Dugujukɔrɔ nafolo i k'a dɔn o sɔrɔ sira. Segu Tarawele nin ye caman faralen o kan ko ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ. Lithium. Kamalen nin ye fɛn kura ye. N'i ye farafinna jamana ta k'a lajɛ. Mali i k'a dɔn a bɛ anw fɛ yan. Kamalen a tɛ jamana caman na. A b'a ko a bɔ yɔrɔ fɔlɔ. Kamalen o dayɛlɛ Buguni a mɛnna. Hadiza Ina. Buguni marabolo kelen la. Lithium bɔ yɔrɔ tuguni. Min a baara bɛɛ lajɛlen kɛra k'a ban. Nafolo kasa min donna a da fɛ. Dolari wari miliyɔn i kɔnɔ 65. Dolari wari la. O de donna a ko da fɛ. Société min bɛ ni o bɛna nin baara in kɛ. O de tɔgɔ ye ko i k'a dɔn société min de lithium de Buguni SA. Kamalen n'a wele ko LMLBSA. Kamalen i k'a dɔn olu de bɛna nin baara in kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye i ka Britanniques don. Kamalen k'a fara min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔden caman kan. Siniwaw bɛ a la ani maa caman wɛrɛ. Pasirikɛba ko a ko anw na nin lithium san kuru kala kɔnɔ k'an bɛna se ka min bɔ a la i bɛ o dɔn wa. Tɔni 120,000. San kelen kɔnɔ. 120,000 tonnes. San kelen kɔnɔ. Awɔ. O y'an kelen maa ye. Ni sigafɛ an kɛra fɛn ye ka ban. A banna. Kamalen. A fɔra ko ye ko ni ko bɛ taa ɲɛ ko tubabu bɛna aventure la Mali la. O ye tiɲɛ ye. Wa n'u dɛsɛra aventure na dɛ. Aventure bɛ maloya b'u la u bɛ plan wɛrɛ de bɔ. Ayi o bɛ fɛ ka aventure de bali. U tɛ ka se k'o la. Bon n'u de tora nin na u b'a fɔ a ye to yen an yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ yen. A banna. Kamalen Sɛbɛnnikɛla ka fɔcogo la. A ko n'i ye a ta ni ka lajɛ. Min ye i k'a dɔn nin yɔrɔ kɔfɔlen ni Bamakɔ cɛ. Kilo 100 ani kilo 80. Kamalen a bɛ t'i jɔ o ni a ɲɔgɔnnaw de la koyi. Fasirikɛba ka fɔ la. Min ye i k'a dɔn lithium fɔlɔfɔlɔ o kɔrɔmukarili kɛra ka bɛn ni décembre kalo tile 15 tɛmɛnen. San 2024 san na. Kamalen ka bɔ o la ka na se sisan ma. Kura bilalen filɛ sen kan nin ye. Kamalen maa min bɛ ni a bɛ fɔ o ma. Ko employé kamalen o maa 500 kamalen olu de bɛna i k'a dɔn baara sɔrɔ ka to u sigiyɔrɔw la min ye Buguni yɛrɛ nafa yɔrɔ mɔgɔw ye kamalen 800 personnes o bɛna kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la kamalen ka na fara nin yɔrɔ in kan yanni san 2028 cɛ. Très bien. Fasirikɛba ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ sɔrɔ siratigɛw la dɛ Segu Tarawele an ka économie nationale an bɛna min sɔrɔ i k'a dɔn ko n'i ye a ta ni ka lajɛ a bɛ t'i jɔ min ye i k'a dɔn 380 millions de dollars kamalen a bɛ t'i jɔ o la wali i k'a dɔn an ka nafolo kasa min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn franc CFA ye o miliyari 24 kamalen ko o ko kɔni i k'a dɔn o de bɛna bila sen kan ko in na i k'a dɔn min b'a to kamalen an bɛna wari min sɔrɔ ka kɛ ka an ka i ka dɔn commune nafa ka kɛ ka an ka sigiyɔrɔw nafa ka kɛ ka duguden bɛɛ lajɛlen nafa ko o baaraw de bɛna daminɛ ni nin ye i k'a dɔn nin kɛnɛ in kan Sɛbɛnnikɛla ko u ko i ka dɔn jamanakuntigi jiginnen a ye kuma ta maa minnu bɛ ni u ye nin baara in kɛbaaw ye Segu Tarawele a y'u fɔ k'u barikada a f'u ye k'u timinandiya u k'u jija baara in ka se ka kɛ taare ye cogo min na Segu Tarawele o t'a bannen ye Sɛbɛnnikɛla ko le président Goyita a ko an ka jamana an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛ yen gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye Bamaciw ni dan bɛ an kan k'an kana siran Bamaciw ɲɛ k'u tɛ foyi ye k'an kana siran ko Bamaci tɛ foyi ye a ye dumuni ma min bɔ Bamaɲɛ gurupu la bɛɛ ma lajɛ k'an kana siran u ɲɛ Alahu akubar k'u tɛ putere pewu tɛ a banna Ala a ye Nabi wele k'a di yan sa ayi ne kelen ni Nabi kelen ayi Nabi ni mani princesse bɛ ɲɔgɔn na ma la fɔlɔ n'a n'o tilara bɔ ka bi la an bɛ sɔrɔ ka e wele mani princesse bɛ ko wallahi k'a yɔrɔ fɔ
c'est la minna ya il faut kale mari ma de princesse ya mali be mi fara nyama ma de princesse wili kana ni tere kana ni tere ga ati wodi ma de princesse mun atiji muso kadne sanga mimi fie nabi ka bolo kunya kento wallahi nabi me na vie do barka ka ila mon de princesse ni nabi isi ya machila yake ati ndio la queen digel ijugu ka chale ngamina mi bi ni no ijugu manjan no digel ijugu ka chale monsieur me minna nge awni ala chet ne grandeur kele ko fami to dum ngel do ay grandeur sikini di o sikini wa fa no mo sunu ko na ngi mo do ni ba amu ka qualité donc ala ka la wa fa amu ko le guru ni warti ko le ko le guru bon sinon ne asra war be ko sisa e mi wele ko le boss ni ka boni warti ku ngadela do woni le boss de man de brother ni sigini di ina ya ay kan me mbere be fere mela abi kele ga ne alme kele sarala e la soro bibo no don duru na jomu la awo no ko resina mo kele ne nabi kele ne grâce kele sarala malio ba fait à 100% awo ne grâce do ala ko gatimi no nga e be ga ni nabi de ga ngere wala mali brother ana mali brother ni tawala ale sabora digali che ale tabola ana de no se abende kole sabanga ko ako ikado jamana kuntigi ya jira ka fa kuma kono abende ako ale ni etaji ko gele nye na mo kan ni chugo ina la nyini do de kuma ma do bolo la nyini ate no ya uyi abada bari wi ka joni ikado sare bala jire be sena aso tawre kanga njija fengele na kanga ntaro ana awolo ma ne tawo wulman ne won do mi ta gele na mi ta be ko chiminu be na fatala kaka dabla o de suya ya la ko isa boni moni sala le tawo ka boso kana arajola ka bo arajola kata bana mufuruna sisa ne ti se sude ni te wala ka bana mufuruna ni mu bo mera mina su mais sisa ame taji ko gele amina ça c'est litri clé o be fili caméra be fili fila de kenni o mais sisa ko ame taji ko gele ala muso fila bi bolo kele be dawra bugu kele be nyamana yo ni sanso ko gele ko ni so dawra bugu sila to infolo ay kala de asimu fo de asimima asimu de ami ne de yoro ni nyanje o de bo daira bingiri mbane ni ene wana do ene welu kala muso kele be bagmana ko kele ne be bumo ya ko bagmana ta kala du ngamo ni tesiga ta ga ba ke tugodi fona president ni ngamo jamana kutige ko ni en ko fon nu la seji ikada kan da kan tesri ni ma to jamana mi se ka bon ngona to mina kamale fasere kadere to ni nya ka sabe ni ka bon le mato ngona ni ikada ni cham ikada aboro ko flana ino girela bugori marala dana ami do ke ala ka ko kunje churu ya rabbi ala ka ko ke herai amin ni chemu go mi fleni ngadi on maliyo ye kusobe ni na ke sabu ka moni ba bwansina na ay flake li chemu ko ni fengo ina ta flake li chemu ko lata na li chemu ko totindi ala petrol diga ni ani essence diga ni o ba fe ane am to boli dawo no bora bodoli essence ni tige tanduru nya to ala na ni tanduru ni tige tanduru bisaba afla essence flangere fo ni duguni na no essence te angere fe a so trawe kidali akojeledo bashi tera wate ni fa be essence te mari dana sanda ko essence be ka bo dugura ba ko do depot ile no eche nta boli danna no kera sa essence ka binani bisala nduru essence nduru mi ngafa ama mo ndi tasa ka
o kɔni bɛ ala cɛ ka kuma o de bɛ na ye a tasa a bɛ na ye dɛ kunnafoni bɛ taa n'a ye a bɛ wari sigi bolo bila ni sɔn maa sɛbɛya dɔ tɛ ni maa min ko kɔɲɔmuso ka di ye i b'i jija i b'o fɔ kɔɲɔkɛ kɔ n'o tɛ n'i y'a fɔ kɔɲɔkɛ ɲɛna mɔgɔ b'i n'a fara fasigikɛ b'a ko cogo di a ko jamana minisiri i ka dɔn n'o ye premier ministre ye général de division Abdoulaye Maïga e ko k'ale jɛrɛkulu dɔw ma ɲɔgɔn ye wa i ka dɔn n'o ye chauffeur ani ka syndicat ani association jɛrɛkulu minnu bɛ n'o chauffeur kɔkɔrɔma don i k'a dɔn alamisa don novembre kalo tile 6 san 2025 n'u sigira hakilila falen na a ye lafali falen min tali kɛ mun na ka i k'a dɔn chauffeur wele k'u hakililata dɔn syndicat wele k'u hakililata dɔn farafarali ni i ka dɔn ɲɔgɔnfaamuya baliya min bɛ yen ni ka taa o ko ni k'o jɔ bɔ mɔgɔw la sɛbɛnnikɛ b'a ko a ko nin waleya min filɛ ni a kɛra i k'a dɔn ko jateminɛ kɛra a kɔnɔ k'a fɔ ko Mali kabi Mali sigira k'a fɔ ko i ka dɔn ministre dɔn n'o ye premier ministre ye a ka i ka dɔn chauffeur considéré ka syndicat considéré association des chauffeurs wele ka taa sigi ka kuma n'u ye o de y'a siɲɛ fɔlɔ ye o de y'a siɲɛ fɔlɔ de ye ko bɛɛ bɛ daminɛ kelen de ko bɛɛ bɛ daminɛ kelen y'a daminɛ ne ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu ka coordinateur e b'a tɔgɔ dɔn wa e k'a dɔn Marafa Ture e k'a dɔn min ye k'a dɔn u ka coordinateur de ye o ye o welela n'o bɛ tali kɛ u ka secrétaire général la u ka kuma lase kɔnɔ u y'a yira cogo di ko i k'a dɔn ka olu jate ta jamana gouvernement k'u wele i k'a dɔn kɔ sigi ka fɔ kɛ ni u ye u hakililataw dɔn u ka laɲiniw dɔn kamalen e ni dɔ fara olu ka courage kan ko nin dɔ fara ne ye courage kan fasigikɛ b'a ko a ko baara min bɛ ka di olu ma ni i ka dɔn u bɛ ka baara in kɛ k'u bɛna kɛ bonya ni karama kɔnɔ ani u seko ni dɔnko la walasa jamana denw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ani jamana denw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo sɛbɛnnikɛla ko a ko syndicat ka i ka dɔn ɲɛmaaw ka hakilila falen na ko y'a yira k'a fɔ olu jatera nin ko in na ani i ka dɔn bɛnkanbaw donna u ni i ka dɔn jamana ɲɛmaaw cɛ a ko o ye u lafiya dɔɔni a ko i ka dɔn gɛlɛya ni dɔɔni bɛ u kan n'o tali kɛ douane ni poste contrôle la a ko u kumana nin bɛɛ kan i ka dɔn ani assurance minnu bɛ yen n'o tali kɛ assurance maladie i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnnaw gɛlɛya min bɛ u ka o yɔrɔw la k'u y'u da se a bɛɛ ma gɛlɛya o gɛlɛya bɛ chauffeur kan ka ɲɛfɔli kɛ ale u ka lafiya jamana denw kɔnɔ ka lafiya sabu ko sadiri ni mɔgɔ ma wele ka mɔgɔw kɔnɔta dɔn kɛ wallahi kuru bɛ maa caman wele nin b'a to bɛɛ b'i impliqué chauffeur b'u impliqué maliyɛn e yɛrɛ ka kuma tɛ maliyɛn jugu tɛ yan maliyɛn jugu dɛ n'i m'a sara n na n ka sira t'a la n ka tɛrɛ ne filɛ sisan ni essence ɲɛnama tɛ ne kun ne kasira baarakɛyɔrɔ la sa wala moto taxitigi bɛ dɔɔnin b'u yɛrɛ ta la ka na kɛ n kun o bɛ n'i ye fɛn wɛrɛ ye i bɛ t'i sen la dɛ ɲancɛ i bɛ to i kelen la dɛ sinon ka essence bidɔnni fa ka kɛ ne kun a bɛ mun diya e sari ye a tɛ foyi tiɲɛ ne ye ne sababu y'a to i ye essence sɔrɔ ka ne na ka kuma jan n fana sababu y'a to i ye essence sɔrɔ ne ma kɛ barika da n'o ye a b'o kuma kɛ o sisan ta ne tɛ ma bonya segin ma k'ala ka barika hali barika i b'a fɔ arasamani kapi boisson bitoni fitini o bɛ ne se kaba la kapi k'o bɔ k'o di ma baasi tɛ o bari ne kuma ye sɛbɛnnikɛla ko kuma dira premier ministre ma premier ministre a y'a yira k'a fɔ min ne i ka dɔn chauffeur ni syndicat ye jɔgɔbala u y'u sen bila da k'u ka se yan a diyara ale ye fo ka taa fɔ a to ten i ka dɔn a ma bonya a ma dɛ k'a y'a dɔn chauffeur ɲɔgɔn maa ladamunen de tɛ yen a y'a dɔn chauffeur ye maa minnu ye i ka dɔn u b'u hakili fɛ o ko de kama i ka dɔn ale bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma wa ko chauffeur ka fara u ka nin waati gɛlɛn u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ wa hali ni nin waati gɛlɛn tɛmɛna u ni chauffeur ka to i ka dɔn kan kelen kan a ko jateminɛ la olu yɛrɛ bolo bi sɔrɔsi cɛ kelen ani chauffeur kelen a ko bɛɛ ye kelen ye maa o maa bɛ taa essence nɔfɛ ka na citerne fa ka na jɔ k'a bɛ ko ni sɔrɔsi kelen jɔlen
ya chauffeur to gudu ma chamana ni chere aka haramu ya chauffeur ga gudu ma chamana ni ma domo kuna shini chorwa fla betara ne kasu wallahi ko uga bani keru kasu do uga de bana uga musoro ba ko mumsu ko bana ka besa wi isanji kui ko le asuma la mo ni jere eni me sara ka to ya mindo mo ebe sigida conseiller wa ni journaliste ma kuma su do fo anga sigida to ro mande dro do ni ni aya me karsa be ni fode yala ayo do kala mala ne be ga point fugalle di ziza ayo ni la boro ya yiri ni boro ne na fa ni clear ne ne do ba yi ji jo ne fe dro abina me social la kuma kele mina de ni so ma de abina de ni wala so ne ga ko ako igado surafu be joro mina bi ani shoro be joro mina bi ako joro badi do esansi be jero yoro igado shoro buta no fe wa akado abi escort kana igado malikona ya bunyeli karama kono kana di ako shoro miro aba dansoro ula nuga sendiga ko ma dansoro ula ko wa kamba yinu ufe ku chesi wala sa igado ko abi do bala chuna ministre min be na nyesi ne a chaka so ministre so ma tuna keleka ministre de promotion de la femme et l'enfant à quoi de la famille au fond tu me keleka ministre de l'industrie au commerce au fond tu me keleka une belle fara nyonga ka fo jora na sera ga bini na ife ani mena kuma na no sera ga bwa dafe jara bi mi lafiya sera anya bo igara premier ministre jawala la ka do kuna funi ya soro bi so ma de nge kuna funi nyala abi fo ndo dige ala se tuko ni mana kama ni betala kuna funi mani jeta akotuko ni nyuka alamsado boliye kotuko di ko amba jamana ikada surasina kawo kanga tigara bade fo uye bale kumungo ikado alamsado ikado kajana bugoni jaba ko batara fali madaba bakachika utini ya wo flako yere la ilaha mamanchi ikala uburo torade bande uburo torada fe bande uburo torada se uburo torada ko uburo torada se kama le ko de karura d'accord ça ça c'est le terme de ka fatuwala a ko min an ka sɔrɔsiw ye dɛ i ka dɔn ni opération k'a kɛra opération aérienne de ye sana pɔnkuru ka kamaba yɛrɛ kɛ sanfɛ ka tasuma i ka dɔn a kisɛlɛma jigin numanciw kan o de kɛra kamalen i ka dɔn numanciw wa u ta kɔni kɛra wari in ba de an b'a kɛ cogo di wari in ba de kɛcogo t'an bolo kamalen sɔrɔsiw y'u fa Buguni Kajana Kɔlɔnjɛba kamalen i ka dɔn o yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlen kɔfɛ an ka chef d'état-major général des armées kamalen a bɔra a kumana a ko armée opération min kɛ ko a kɛra avec succès kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔlɔnjɛba mara la dugu min bɛ n'a bolo ko Donyana Koyen Basina i ka na nin yɔrɔ kofɔlen ko armée ye frappe min kɛ a frappe a ɲana a ye Bamanci bɛɛ lajɛlen ni saratigɛ dara ko dɔw boli bɛ ka taa k'u ka saniliba da moto tɔgɔ essence bɛ wa fo n'a essence banna n'o tɛ moto tɛ sa auto minɛ ne bɛ o y'a sɔrɔ cɛ taara amene dalen bɛ i bɛ kisa ɲɛgɛlɛ kɛ pinɛ la dɔrɔn ka tɛmɛ. Sɛbɛnni ko a ko n'i y'a ta ni ka lajɛ i k'a dɔn ko an ka armée nin baara min kɛ jɔn ko ala i k'a dɔn u y'u sɔrɔ la don ko ye sɛbɛnnikɛla ko an ka chef d'état-major a k'a bɛ foli di armée cɛdenw ma ka tila k'a fɔ bɛɛ ye k'an ka an hakili to an yɛrɛ la restons toujours vigilants pour que lakana bɛ se ka sabati cogo min na fasini ji ma caya min ye i k'a dɔn tɛsindi y'a sɛbɛn ka bɔ manijɛti kɔnɔ armée kamalen k'u ye baara ba de kɛ alamisa don Kajana Buguni Kɔlɔnjɛba a bɛ di ari ɛrɛma kɔnɔ sɔgɔmada in na o ɛrɛma kɔnɔ jamu jamu la de an ka ɛrɛma kɔnɔ kelen kelen an ka ɛrɛma kɔnɔ min na ye litina bɛ an b'a fo litina ani a kumana a bɛ bɔ réseau an bɛ réseau kan mɔgɔya mɔgɔw de ye an bɛ litina fo yan a n'a ka équipe u bɛ fo
wallahi ni sera donna yɛrɛ la ta u kɛlen bɛ ka fa bɛɛ min na wallahi donc an b'u fo yɛrɛ maa bɛ nin waati na u bɛ kisɛ ci di 12 la sisan donc an bɛ dugawu kɛ ala ka kuncɛ cogo ɲɛ ya rabbi kunnafoni bɛ taa ni a ye sɛbɛnnikɛla a sɛbɛkɔrɔ kuma mɛn maa min kɛlen bɛ ka nin bolonɔ bila e ko o tɛ i k'a dɔn min ye Malidiani rédaction ye wa u bɛ nin bolonɔ bila u ko cogo di u ko an bɛ miiri mun na an bɛ hami mun na ko kunnafoni sɛbɛkɔrɔ cɛli mɛn koyi Imam Mahmud Dicko k'a tɔgɔla kuma de bɛ da kɔnɔ sisan i ka don négociation ko la ani Jimi ni ɲɔgɔn cɛ. Ilala tawakalitu fente alabo kuni jigi sema dale tarajuru le muro beka tongli minna mamutu Dicko tɔgɔ du dɔnkili la mamutu Dicko ninga dina yɛrɛ ti dɔnkili fɛ de u ye cɛ fasa da yan a jara u ye cɛ fasa da yan a jara an ka dɔnkili jembe te do akoro guitar te do akoro oni ye tawakalitu de Mamutu Dicko kɛra jigi ɲuman ye tawakalitu tari tigɛ de bɛ kɛ ale yɛrɛ ne donna studio kɔnɔ n'a fɔ k'a kɛ tan i taabolo ma ɲi dɛ hali mɛ tigɛ kɛ tan i bɛ nin nɔgɔ ni mɛ dala ma dɛ éclairé le sage le visionnaire le papa national l'homme de la situation oui Maliyɛnw bɛɛ sugu dɔnnen ninnu an b'a ninnu ka bezi ninnu cɛ saba min ma u mɔgɔ joli ma joli bɛ ɲɔgɔn na bezikɛla dɔw ye bezikɛla jumɛn komi an tɛ réseau an tɛ wuli maa ka taabolo la o e bɛ bezi ɲini na de bi bɛ bezi ɲini na dɛ ni ke yɛrɛ mɔgɔ de lamɛn ji min na ni Dicko ayi ka mitigi kɛ k'a ban ni ma taa ka caya dɛ kunnafonidilaw ko a ko Mali la Imam Mahmud Dicko a ko i k'a dɔn k'a bɔ mɛ i ko min maa fɛ maa min bɛ ni kɛlɛ dasala don k'a bɔ mɛ o maa fɛ ko a ko i k'a dɔn nin girijugu gɛlɛya in na gɛlɛya min bɛ bi n'o ye karibulanko gɛlɛya n'o kɛlen ka Mali sɔrɔ a ko Imam Mahmud Dicko k'a ye kɛlɛ dasala don dɛ ko yala a bɛ se ka na ni gɛlɛ dasa wa a b'o de ɲɛdɔn a kanubaw de bila ka fɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn o conseil islamique ɲɛmaa kɔrɔ ne ye misali kɛ Imam Mahmud Dicko sɛbɛnnikɛla sɛbɛkɔrɔ kuma ne kan yan a ko i ka dɔn n'i y'a ka kow lajɛ k'a jɔse bonyana kosɛbɛ kabini waati jamaw la a ko kabini san 2016 i ka dɔn jateminɛ kɛra Imam Mahmud Dicko a kɔni a taara k'a bila ɲɛmaaya dɔ la Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛna cɛkɔrɔba in fɛ k'a ta k'a bila i ka dɔn jɛkulu dɔ ɲɛma jɛkulu min bɛ yen min bɛ kɛ sigikafɔ ye anw ni Bamanciw ni ɲɔgɔn cɛ k'o komite ɲɛmaaba k'o mandat dara a kan k'a fɔ k'a bɛna k'o ye k'a kun kɛra o ye ko a kɛra o ye dɛ Dicko sɛbɛnnikɛla ko a ko ka taa kuma Mali ani Yabi Agali fɛ o Yabi Agali ye jamana jumɛn de ye Mali kɛ Maliyɛn den don Maliyɛn den don wa Kidalika don ka taa kuma n'o cɛ Maliyɛn den ne bɛna taa Muruti Biledu kɛ n'o don a ko ka taa kuma ni a ye walasa a bɛ se ka marifa da cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko jateminɛ kɛra i k'a dɔn an ka jamana fɛ a ko i ka Mahmud Dicko i k'a dɔn bɛɛ ye ŋaniya ni hakililaw ta a ko nka a b'i komi a laban ma taa ɲɛfɛ dɛ a laban ma taa ɲɛfɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ ko yala ala bɔra i k'a dɔn jamana ɲɛmaaw la i k'a dɔn ka nin bɔ yen ka basigi bila a la wa fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye Imam Mahmud Dicko a ka nin sen don nin ko in gɛrɛ kan ka nin cɛ ni a nkalon ni ka a woloma ka bɔ yen ko i k'a dɔn min ye nin ko in kɔnɔ a ko laɲini kumaw de bɛ da kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ko a ko Imam Mahmud Dicko 2013 a ko a jɔsen bonyana kosɛbɛ mun kelen na i k'a dɔn wulikajɔ min kɛra i k'a dɔn maa 100 ni maa 60 bolomasigi kabaw la ko Imam Mahmud Dicko taa ji k'a tasuma
aw sabali eski aw sabali aboke akadi nimse ko awulila ko tasa o tasara ako ka damna dewli terajila kana blasisa na imam mamudu kira maye yali agali igado la famia ba kira yi ako nga ame bewna ina fo sisa jatumira ko kira ko sene kama do nyine ya dara kumola ako masile jopu kula funi dilado wa ikado lakana wut na sira fe ade fendela mo igado lakana wala ko sene ikado kwa nyine na imam mamudu ka sira fe kako kwa bisiga ke ikado mamudu weleli kama nkoina ka so ke sira peut-être sira do daleli ame bisiga ke bamanchu fe kamar fabla tabaraka sira ke de ka ayaka nyefola bismillah ako ibi ya talike ka do mamudigo mado maleme igado miye keleba igado ade lafia abisi yake udasa baye ani ni manu ni nyoje la sori gala ko ako ngani kuma dere anata Ela bazije shewo aya bazije sori gala ko akuni ko ndaga laje bismillah mina e ka fo jamana do ikado hakilla be yoro mina bi est-ce que imam Mahmoud Digo atali ko kuma min fe da fo ikado ko yala ubula so amawa o kono te ikado geya min lenamo kono ko mado mamin be na ajose ka bunna akuni ataka laje ikado mi do na nyema Ibrahim Boubacar Keita o ka mado mamin be jogongala na yi senda joro mina ubulo ikado kagesowiye accord d'Alger minga ublasina akira ya famu mazuri jobu de bugadi vote sibari ko aywa ko kuna burinye bola mala suniyana ako nyiningani de kera ko na gelando be ani autorité ni nwanche ko yala abisala nawa abike ko gelando ko be ko do be mabi pan ko kuna kama ya yari la me ko do be est-ce que ni abi ko sika singa ani njewa niko ngoma bi pan ko kuna kama ya etso jaru kasim dibu jaru kasim yime kasim bo Keita de bo jaru yawo kasim Keita ko ako conseil national de transition abo kono ko ako kote imam Mahmoud ni macha anu ne fuila imam Mahmoud duro kota ni macha ko akilla min ayerella wala kira sababu ye aka boya follow ko ciale na kumbulu mo aka imam kumbulu mo sari amero na sisa awo on entend de se reposer oui arabu blo ma ngobli daira am du arabu blo ma ngobli tatu ya isawa oui on va reposer donner notre toi arabu du wala am daira si ya ta wona andu ya ta abi fo ko bassa so wala gela ko na akoni ko ndaga allaje ina musura kono bismillah kasimiga nyefolilla ko ni ya ka fo ni wala mi fle ele ko ni hakilla igado mi kado wudisi ya fo mi le ko tige ko te imam Mahmoud ni mache wa ko ta ni mache shini ko ni ya ni hakilla ide ko na kuma do be no be tige ya fo bunga ko kera igado delendele ni na ko igado lichono flana daily silver ko jamana nyema igado jira darme asmi data ka igado isori sigi yoro ni doka o jume ka ko ni kele ko ni mekani to chugula ku ko ni sogo bi boso abuso njugula aiwa sogo bi kla chugula wa ko abitani marfadi ye ko ni mai fole ko est-ce que siga tira do asiga fo ko mi bora ko siga baro de bashite siga eti ojabuya ani ojabu suguri okay ne na ko ne siga fo min kera ko est-ce que ko siga tina do ala ko ay ka do atuna esheki do imam Mahmoud ga nan kula bashite sey naam ajay medale no no sey ya ko mal beti gono ko so modak dobe bulu ka faraga wa dobe bulu ka faraga ante bitani ngri ayo bijabu sa ko mandore ana bitani ngri bazite nde ko nyela ale nturu do ben tolen ko anyekilite kuru do ben don anyekilite utanyekiliye nga mimi fo yananga bo
c'est an ka maaw la faamuya fɛn caman na. O jumɛn ye. awɔ. Jamanakuntigi ye kuma dɔ fɔ Buguni. Hakili la an bɔra k'a fɔ an ka kunnafoni kɔnɔ sisan. Kosɛbɛ. Maaw kana bila miiri jugu kɔnɔ. Awɔ. N'i y'a bila miiri jugu kɔnɔ. Awɔ. O tɛ ɲuman ye. O tɛ ɲuman y'a kɔnɔ. A ye déplacement nɔgɔya. Awɔ. Nin bɛ kɛ diɲɛ jamanaba a bɛ kɛ Faransi. U ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔ tun bɛ yen ko Jacques Chirac. A delila ka na ɲɔgɔn fɔ Faransikaw ye. Kosɛbɛ. K'u k'u ka mouvement dɔgɔya ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ. Awɔ. An bɛ ka misali ta o min kan dɛ. Ni jamanaden fɛn fɛn la n'i b'i disi gosi ni Faransi ye dɛ. Awɔ. Olu yɛrɛ delila ka a f'u ka jamanadenw ye k'u ka sabali. Walayi. Sanɔgɔ sanko gɛlɛya bɛ hali Faransi min na. E ma sanɔgɔ ma Faransi salon la ɲina. O ma mɔgɔ yira ara na yan. Donc n bɛ min ɲini u fɛ. C'est vrai que nin tɛ kojugu ye. O k'a faamu. Jamanakuntigi bɛ anw de. Awɔ. A bɛ communication minnu kɛ. Awɔ. A bɛ kɛ anw de. A bɛ kɛ anw de. N'an y'a bila sens positif la dɔrɔn an bɛ lafiya. Mais tant que e b'a fɛ k'a ye négatif de la. Lafiya cogo t'e bolo. C'est vrai. Parce que e b'a juguman de fɛ. E b'a juguman de fɛ. Donc maaw k'u janto ɲɔgɔn na. O kɔfɛ Sanogo an bɛɛ ye kelen an bɛɛ bɛ fa la. An bɛɛ bɛ ba la. An ɲɛ b'a la gouvernement bɛ mankan na. Vraiment an b'a ɲini u fɛ nin sisan t'o waati ye. An bɛ ŋaniya de dalen bɛ jamana basigili kan. N'a fɔra bon an ka kɛ sa radio ba animateur ni journaliste dɔw donc an ka kɛ bɛɛ kɛ journaliste dɔw bɛ ɲɔgɔn na. Vraiment an ka bɔ nin ko nin kɔnɔ bɛɛ k'i ɲɛsin jamana joli siraw. C'est que i b'a dɔn. Awɔ. N'an faamuyabaliya de don. Ninnu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ. C'était inévitable. Boumabeli, Dieu fera l'autre là. Ouverture média en général. Éviter Tchoko Kuntala. Tchodi. Éviter Tchoko Foy Kuntala. Tchodi. Ndreke. Ni organe d'aile. Comme média de dos. Il y a un terrain qui est diagoal ou concurrence terrain. Ah oui, c'est vrai. C'est vrai, c'est vrai. Il y a une famille. Ah oui. Tam TV ni ebseka dje ka partenaire ka mo kelen sɔrɔ ko ka partenaire ye mais teriya tɛ se ka don Tam TV ni e ka TV cɛ. Ayi. Parce que n'aw ye organe TV dɔrɔn concurrence bɛ na o ye diyago. Bɛɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. Mais depuis ne ye ninnu ye a ko an vidéokɛla damadɔ don an ka ɲɔgɔn ye an ka taa ni yen tantɔ an bɛ taa n'an ka organew ye an bɛ nin kɛ ɲɔgɔn ye tan an bɛ nin kɛ ɲɔgɔn ye tan depuis yen nɔ ne y'a dɔn k'a fɔ n ko don ninnu bɛ kɛlɛ parce que mun na mun min fiyɛra média baara ni foyi tɛ kelen ye. Ah, fadenya ka bon. Média baara ni foyi tɛ kelen ye. Fadenya ka bon. N'i bɛ média baara kɔnɔ fadenya ye diyagoya de. Awɔ. E ka organe bɛ se ka ko dɔ kɛ. A kɛli ka di ne ye. Mais a mɔgɔ tɛ ne bolo k'a kɛ. C'est vrai. Diyagoya ne bɛ fadenya e la. Awɔ. Ni i gâté sira o sira fɛ. I y'a faamuya wa? Ni gâté o fɛ awɔ. Diyagoya ne bɛ fadenya e la. N b'a ɲini ka k'i ɲɔgɔnna ye. Ni min ɲɔgɔnna y'a sɔrɔ. Awɔ. N bɛ se ka min fɔ i ma n b'o fɔ i ma. N b'o fɔ i ma. I b'a ye hali arajo kɛ. Arajo tɛ tile min ɲɔgɔn classé yan. A bɛ bɔ an bɛ tile ɲɔgɔn. Arajo baarakɛlaw lajɛ kɛ. Ni min bɛ tigɛ émission na. Bon alhamdulillah an kɔni ka arajo a tɛ sa. An ka panneau bɛ anw fɛ yan. Courant mana tigɛ an bɛ panneau kan. E b'o kɔrɔ dɔn yan. O b'o kɔrɔ ye ka arajo dɔ classé de. Panneau tɛ min bolo. O k'o classé. Classé tɔ tɛ yan. Walima alhamdulillah an kɔni ka arajo la yan. An ka directeur ka pression ma mun wariko la. A kɔrɔ ye di. Ka directeur dɔ classé. Oui, c'est vrai. Oui. Donc n bɛ fɛ ka min f'i ye n'i ye organe dɔ créé ko média de don dɔrɔn concurrence bɛ média bɛɛ cɛ. Balimaya tɛ ni média si cɛ. Erreur dɔ bɛ yen an ka mɔgɔw b'o kɛ erreur juguba. Kosɛbɛ. Bamanan ne bɛ Tam TV la. I b'a sɔrɔ ne bɛ émission min kɛ a kuma ka di mɔgɔw ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Mɔgɔw b'a suit. Média bɛ ne to Tam TV sanfɛ dɔrɔn ka ne wele ka taa ne a ka média kan ka tila ka taa ne bila ka o kuma kelen fana fɔ a ka média kan k'o question kelen posé ne kun a ka média kan. E min taara média kan i bɛ ka baara cɛjuguba de kɛ i bɛ ka tɔgɔ de da ale ka média fana ma alors que e dun b'a fɛ e ka média ka yɛlɛ ale sanfɛ i ka média ka wari sɔrɔ ka yɛlɛ ale ka média kan mais i sɔnna ka min k'i ka média kan i taara o kelen fana k'ale fɛ yen ka visibilité di ale ma ka tɛmɛ i yɛrɛ kan. Problème de ye nin ye o Sanogo. Mais problème min ye mɔgɔ minnu donna vidéo ko ni fɛn ko la animation ko ni fɛnw na u tɛ concurrence ko kalama. N t'a dɔn n t'a ye quoi. N t'a ye. Concurrence ye diyagoya. O ye diyagoya de ye. E ka article i ni artiste dɔ la dɔ ka plateau kan bi. Sini i b'a ye a ye semaine ti ban i b'a sɔrɔ a bɛ plateau wɛrɛ kan. O fana semaine ti ban i b'a ye plateau wɛrɛ kan. Bon k'a sɔrɔ awɔ ça c'est très grave. Ni artiste dɔ tɛmɛna dɔ fɛ yen dɔrɔn bɛɛ k'o to yen. Bon finalement artiste bɛ ka ko dɔ kɛ médiaw la artiste k'a i sigi k'a fɔ ko ne ka média ko ma bon c'est-à-dire que a tigɛra aw de. A tigɛra ala kɛ.
Monote, artiste kana média ni de fabi minima. On m'a dit artiste la télé c'est bon. Comme il n'est pas média comme un bon quoi. Ça veut dire que out fouille. Attends, ça nous média comme madame la watimina. Nous chama nous commencer à produire des médias d'homme. Au clair ka jo. Mais elle produit des médias nous allons flâner. Ni gâter ce qu'il y a ça. On me commentaire qui gâter quand. On me gâter ko fo. Mais etara di mo dama. Mon de ce kumala. Avec la table la ko fo ka donc. Musique doko. E ka table ko. Il sait que gars malé de ça be ka donc la dit. Mais c'est ça. Mais ka table la ko fait. Kan yo doro kan ye. Ama fo. Mais nous ko plus c'est que me gars titi. Foi. Mon fora titi ka teka. Foi. Elle me claire à voir que à d'autres qui n'a pas le droit. Mais qu'à propos de ça, il va les polir dans la visibilité me dit à ma frère à commentaire. Mais il a dit, comme le métal donc où il y a c'est la visibilité. Tu sais. Bon, Mali me dit quoi problème. Ça nous. Tant que moi ma blou na quand le concurrence de là, ils vont pas évoluer. Tu évolues. Faut la dire. Ni ma blou na qui le concurrence là. Tita. Ça, on est ami de que voilà, on a gagné mon nom. Parfois, les manœuvres, et gars de Dumaï, ami de Alaga, et gars de Kouyon, à la Kouirana. Yarabi, wa salam.